Amidu. E kuma fɛ k'e bɛna woro bɔ ne nɔfɛ. Ka woro bɔ e nɔfɛ wa? Ne tɛna woro dɔrɔn b'i nɔfɛ dɛ. Ne b'i furu de ka don fɛ yen. E de ka di ne ye. Wa e de ye ne don ba ye. Ni kuma yɛrɛ diyara n da. N b'a fɔ k'e de ye ne ka diɲɛlatigɛ ye. Amidu, ima do anga mamine mena tinsa. I kun t'a lajɛ ka kɔɲɔ in kɛ sa. Umu, n'i bɛ fɛ ka fɛn min labɛn ka ɲɛ, diyagoya ye o bɛ temps ta ka sababuya kɛ a labɛnni gansan o ye temps dɔ ye. Walima ni a ka di e ye an ka furusiri in garaba kɛ, an bɛ se k'o fɛnɛ kɛ. N'o tɛ, ne yɛrɛ ka laɲini dugu in kɔnɔ an ka mariage in kɛ. K'a kɛ gintanba ye fo bɛɛ ka bɔ a kalama dugu in kɔnɔ. Amidu, n'i ko ten o de fɛnɛ kun ka di ne ye. Muso si ka laɲini tɛ i ka mariage ka kɛ n'a fɔ sudo. Gintan in de kɔni ka di ne ye dɛ. I b'a dɔn e ka di ne ye cogo min na. Ne bɛ fɛ k'e ka mariage kɛ i ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna bɛ yen fo a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛbɔ i fɛ. Amidu, e bɛ ka mun de lajɛ? Non, attends, j'arrive. Un instant. Marcel. Pardon, ça va? Oui, ça va. Quand faut jeter? Au fait, c'est quel nom? C'est Ami Keita. Ami Keita? Oui. Et elle avait du rôle de mener à Bouguingola. Ne peux pas quitter la famille là. Ah bon? Ah oui. Qu'est-ce que la famille en coréen? Ah ouais, en coréen. Mais tu sais que mon côté, qu'est-ce que la famille fait? Ah. Oui, je te jure. Et pourtant, ne me voyez pas. Non, bon, il va de Aramadou, c'est ça, nous devons encore à dire quoi. Voilà, comme il fait un bel démissionnaire et quartier qu'on a la naïe, nous voyons quand nous avons voilà, donc c'est pourquoi nous l'avons. Si en fait, si nous avons dérangé, nous avons fait un borola sur nos luttes bâchées quoi. Tu vois quoi? Bon, mais réfléchis au là. Non, mais toi aussi, une très belle fille comme toi, une question sur le poser, toi tu réponds vite. Parce que ni est la débat de aller y la qui est civilisé. Il y a aucun moyen de mais comme nous sommes mais réfléchis. Bon, t'inquiète, c'est ce qu'on va faire. Je suis là. Mais mon nom va d'aller pour ceux qui savent que nous avons un cadeau, nous faisons quoi. Ok, Niamey. Cambéola. Oui, merci beaucoup. Mon Dieu. Non, elle va me tuer. Ni ala sana shu na minyo sara ga dala. Ouais ma chérie. Ya quoi, ça va? Mbla, e bi saka tu muso ko chugo admena kini kanto ko marché. Kana kuma an fere. Non mais attends. E bi ka mun ne bla ikungolo la. Ko re kungolo tina tien. Foi tena kungolo la. E mata no fe ya. E re ka jatemne. Mun ne bi e la minteni la. I cheka inai, I ka bonai, I ka janai, I jelembai. T'es sigilé toi no kata no faut ma fa de bena. Fini sa kana miri no kosugu nna. Era nyebe fini fasugu ni nala ni te fini nyana mai. E ko ntugura ko ni fini nyana ma ko nte. Ngulla kata chi de fa yana. Ngoni fini sugu kana donga te manga kare ko na ambie. Ka fini kala ka shire yere la ka bobara jajo fa bi fini sama ga la bobara la ko jaja. Ini alache silame de meni sugu ka kala ko to ka taga. Ni yo ke ala te jigila. Ngulo chi doro ne fa yana sino fo itino. Kana miri fa ora la de. Ni côté Amiru. Ne kun diminare nga sisan woni. N farfa ga lembora. Anne
an bɛ sa ɲɔgɔn bolo de. Ni ko ten Amidu. Ala yɛrɛ de y'an dati ŋe de ne kɛri. Amidu. Yɛlɛ sa I kana na to I ka n ka wuladen na goya na. I ka wuladen tɛ goya la sa. Ala yɛrɛ de y'an da ɲɔgɔn kama. Ni mɔgɔ min ko k'i bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ Ala b'o tigi faga. Mami. Nada. Ça va David? Quand tu m'as vu? Quand fais-tu? Abedi. A tɛ sogo la. I kɔrɔmuso bɛ yan. Awɔ a bɛ so. Ɲɛ ma I k'a wele tan dɛ. Ne tɛ se ka taa wele ne bɛ ka taa ci la de. E kuma na ba de bɛ yen nɔ an ka so cɛ. Cɛ I kɔrɔmuso ko ma ko aw fakɛ ko mɔgɔ kana don aw ka so. An fa tɛ fosi fɔ mɔgɔ ka don an ka so ni mɔgɔ min man di ne kɔrɔmuso o de tɛ don an ka so. N y'a faamuya. E ka taga. Ami, me ɲininka diɲɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de ka di e ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan? Ayi Ami, o ma se miiri la. Fɛn min bɛ mɔgɔ dusukun na I tɛ miiri k'o ɲini I b'o fɔ de. Amidu, fɛn min ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye ka k'i furumuso ye. O ma bali na. N m'a dɔn I ka jaabi bɛ kɛ o de ye. Nka ni Ala ma min latigɛ o tɛ kɛ. An ka jɛ an ka bɛɛ di Ala ma. Kɔrɔmuso a bɛ cogo di? Somɔgɔw denmisɛn kɛ a bɛ n'a fɔ ne mɛnna dɔɔnin mun bɛ ka ji dɔɔnin ne bɔ n kan. N dɔgɔmuso ayiwa a tɛ dogo la bilen dɛ bɛɛ b'a kalama yan k'i maminɛkɛ Amidu ni Keyitalakaw ka Aminata bɛ ɲɔgɔn fɛ mais o bɛɛ n'a ta e sigilen don k'i sen fila da ɲɔgɔn kan yan nɔ I n'a fɔ fosi ma kɛ. E bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? Ne tɛ se ka foyi de kɛ a bɛ sɔrɔ a b'o de fɛ. Jagoya don a ka kow fɛ kɛ ne kelen don k'i yɛrɛ piripara e k'e kunsigi lajɛ I y'o fini ɲuman t'i la e k'e lajɛ I n'a fɔ ko e kɔrɔmuso de tɛ ne ye e denmisɛnnin I ma don ye don min ye I tɛ se k'i yɛrɛ labɛn dɔɔnin. E n kɔrɔmuso n y'a mɛn o fini sugu ninnu yɛrɛ de tɛ ne bolo e kan bɛ lamɛnni qualité min ma o finiw tɛ ne bolo. Ne y'a dɔn o de y'a to n nana nin molati ni ɔrɔbuni min ye I b'o don I yɛrɛ la Amidu ɲɛkɔrɔ lala na kɛnɛma taa to yen nɔ ka sigi. An kɔrɔmuso I ni ce nin diyara n ye Ala ka caman ba bila a nɔ na I ye n bonya ni finiko in na Ala k'i bonya. Ayiwa ne bɛ taa mais I ka n'i yɛrɛ piripara bila tan tɔ tuguni dɛ. Ni Ala sɔnna ma I tɛna a sɔrɔ tan bilen. Awɔ n y'a mɛn. Na ka t'i bilasira. Amidu, ne bɛ ka siran dɛ. Kana kuma. Sabula maa dɔ bɛ fɛ ka min fɔ. Hɔrɔn yɛrɛ man kan ka miiri ni hakilina jugu ye. E ni Ala cɛ e bɛ se k'a bila I kunna cogo jumɛn na ko ne bɛ e janfa? N'a y'a sɔrɔ la ne ka diɲɛbɔ dan ye sɔngɔni kelen de ye. N bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'o sɔngɔni kelen di ne ma ne ni e ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Amidu, ni e b'a dɔn n b'i fɛ cogo min na I tɛ miiri ninnu la. Amidu,
siga na o de tan ye jugu fɔlɔ ye ne tile kelen ma siga I ka fɛ la wa n b'a dɔn fɛnɛ a ka di ye n ka k'i furumuso ye nka e ma minɛ muso dun Amidou n jaabi kɛ n ye kuma jugu de fɔ wa n jaabi kɛ Amidou I kɔni ye kuma jugu fɔ an b'an ka kanu duman bɔrɔ la mun ne ma minɛ muso tɔgɔ so la yan nɔ e m'a fɔ ma minɛ muso wa ma minɛ muso ni kanu olu tɛ kelen ye o Amidou ne ko I bɛ se ka ɲina muso in tɔgɔ kɔ dɔɔni wa sabu an nana yan nɔ k'an ka kanu duman bɔrɔ kɛ k'an yɛrɛ la ɲina fɛn caman kɔ Amidou yafa ma ne kun t'a dɔn k'a bɛ digi la ta n tɛ n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fɔ yafa ma ayiwa n'i t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fɔ ne yafa e yɛrɛ de digi la ne kun b'a dabɔ bilen ka ma I fana bɛ ko dɔw fɔ olu fana man di ne wagati dɔw la n jo t'a la n tɛ se k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ walima bɛ ka di ka n'o fɔ Avedi? Kurbasi. Alhamdulillah. Che ne bita. Munari. Che. Ne ngoni mi femi ndo. Harma de doni tulukana kelemi ne otige bika do magale fi. Ofena mu kuma ebi. E doni tafi ude o kiti orobula tembi. Ikele ne kiti te joni kama. Nche kama ke ubene manga nduni. Ibaka na mako flele ke wa bi ko muso la minta cheide Ishin kola ki o ko sa kola mini ya meke ibina kuma mfo portion kele ni ka ta magula o ni depuis wati juma ni fana ba fe ni e ka ben ko dola e bi kisi ka sala o ko da fe fene mu koyi o fene mu koyi te ne ku ma fe ni e ka se ka be ala kanu sira kan ke mun kanu sira ne kanu sira kan e ta ro ko ne mam ne ndo ni fi ha wallahi nono ti diga chen fiu nono ti jaga tianga ne wole ni mana kuma na blene mun kele no ngane mami no bene bo yame ti ka sira fe nga tanga sira fe yame ne to ine ni che bene bo ta ka bone ne gata e che bibo e ka ta ka bana abi kan benya ne o ni tara ke ni muso were soro nyon ka dum na ina do ko ne ta ka psi ke tai en che bibo e ma fi che bibo e bitla ba ni Inga chinya na boa. Chijo man. Ragli tola. Afone ma fe na. Yiga fo Amidou yi. Kina mamne muso mu be nyogon fe wa. Wai hakili bala de. Mi maseka tande soro. Ni wati ngono ka Amidou yi kwa. E maseka tan soro. Nga saki dia. O mona mune kera. Nga saki dia ma hebe tan. Nga saki ta kade. Nga bo mune. Yiga nga saki dia. Isi folo ke isi muna saki ni mesi. Ah, bébé, ni ma yɛrɛ de ma se k'e faamuya. E ma k'u bɛ fɛn o fɛn na ko ne k'a kɛ. E b'a fɛ ne k'o kɛ yen o waati kɔnɔna na. Mais ne b'a fɛ e ka min kɛ, e tɛ sɔn k'o kɛ. E k'a jateminɛ, depuis waati jumɛn ne ni e bɛ ɲɔgɔn fɛ, e tɛ sɔn n'a ka gɛrɛ n na. Ka gɛrɛ la, ma faamu. E kuma gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛ tɛmɛ nin kan wa? E kun b'a la, e b'a dɔn ne b'a fɛ ka min fɔ o. E kuma i b'a fɛ ka mun de fɔ? N b'a fɛ de k'i ka tafe bolo labila. Ka n ka tafe bolo labila ye. O tɛ ko gɛlɛn ye. N'i bila ci min na, o kɛ fɔlɔ. N y'a faamuya. Bébé, o bɛ diya n ye kojugu. Iboru ni biga primaire do medu kono men tiga jane kulo nyere primaire so do mena hey ko be dugulare ko amiye David bigi
min jon tanto ami kilingere ne biga me investe me fun beda oni sigida demsenu ko ami e ga David Bibi, est-ce que tu peux me donner un enfant? Un enfant? Oui. Et qu'on a vu la situation de la guerre. Mais elle est décidée de ne pas faire. Moi, je suis à dire ça. Et alors que tu sais très bien que dire ça est chargé de. Non, même pas bien sûr t'es chargé. Seulement, il te fait bien sur le fait parce que ni bien sur le fait, tu as bien à boire calme. Toi. Comme Dieu le veut. Tel que Bibiche et Ami.